لو كرد يقول طالب ما جيفانينا وما معه نعم وهو يجد غير كسربات نصره هو غير آل أنه كو يادان ديزنا غير معتاد منا مما تم حلالك ما حل الله ولا غير نعم بسم الله إن الذين مؤمنون يكتمون ما نوبي فندقو أنزل الله نالا يجي من الكتاب كامل كتاب لانو مامرك مانغوتو يهودا وديوكي ويشترون ثمنا نوبي سمو فلي به نوي قليلا نوي سمو دومانية أولئك وتكلا مون ما يأكلون كتفوي دون في بطونهم وكنو براولا إلا النار فوتسمدي ولا يكلمهم الله alate okuma nyonya يوم القيامة qiyama jodonna ولا يزكيهم alatu la pasa ولهم عذاب atu seniya kabo jinubuma nyangata buye أليما min toro gabon أولئك الذين la zaba toro lemba de bulu ala kangisi ulaika alladhina ulde mowi اشتروا الضلالة min ye filibandiya sugandi بالهدى ni kanna toliye والعذاب uye lazaba sugandi بالمغفرة ni yafa min labenen buye lahara toliye وما أصبرهم femba de ulu la sabali على النار tasuma kan ذلك nga ulu sabali la tasuma ko ko jugude u fariyana tasuma ma ko jugude ma min ye tasuma soro ko bara ma bi ka ko tigila de nam zalika anga ufolon بأن الله wodi ka fala نزل الكتاب ala ye kitabu jigi بالحق ni tiye وإن الذين ma minu اختلفوا nole ɲɔgɔn fɛn ɲɔgɔnya في الكتاب kitabula لفي شقاق olu bɛ fɛn ɲɔgɔnya la بعيد n'o yɔrɔ ka jan tiɲɛna kojugu ليس البر ɲumanya tɛ أن تولوا an وجوهكم ninnu ye أن تولوا وجوهكم a k'a ɲɛ u sin قبل المشرق koron fan fɛ والمغرب ani tilabi fan fɛ ولكن nka sa البر ɲumanya من o ye maa ka ɲumanya de آمن n'o limaniyara بالله ni ala ye واليوم ani dɔn الآخر n'o ye dɔn laban ye والملائكة a dara malikaw la والكتاب a dara kitabu la والنبيين a dara nabi ɲumanw la وآتى المال ko denmisɛnw ka mankan nabila a ye dan mankan nabila a ye mankan nabila kuranɛ kalanyɔrɔ la mankan ti kɛ nam وآتى المال a ye nafolo di على حبه ka fara nafolo ka kanu kan a yɛrɛ mako b'a la a y'a di sin suru dunkew ma واليتامى ani yatimɛdenw ma والمساكين ani fantanw ma وابن السبيل ani taamasiraden والسائلين ani delikɛlaw ma في الرقاب ani a ye nafolo don jɔnw kan warali la وأقام الصلاة a ye seli jɔ a ɲɛma وآتى الزكاة a ye jaga di والموفون ni dafalibagaw بعهدهم n'u ka layidu ye إذا عاهدوا tuma min ni u layidu ɲɔgɔnyara والصابرين ani sabalibagaw في البأساء ni bɛ sabalibagaw tanu gɛlɛyaw la والضراء ni tɔɔrɔw la وحين الباس ani kɛlɛ gan kuma fɛ أولئك الذين a ko olu de ye mɔgɔw ye صدقوا n'olu ye tiɲɛ fɔ وأولئك olu هم olu المتقون tigitigi de ye alimutakun ala ye siran jɔn ye يا أيها ala b'a jira na yan nɔ وإنما جاء الأمر من الحق سبحانه وتعالى بتحويل القبلة إلى الكعبة تمام إني أردنا نعمرنا كبوالا يرو كوكا قبلة نيسين الكعبة ما كو سلامو كو نيسين كسلو لكتر الكعبة ما كسرو سلامو كو نيسين بعد المقدس دما أكو نينكو كيلي مانغانولا ikado gafogo nyesi fangirengernen gera badilba bilaje
silamo bu nyesi alkabama yahudo bu nyesi badil maqdisima nasara bu nyesi koron felama ay mba jirana ko fongonyo ante sali nyesini na bari kasabge eliga qibla yelema bela jalen gombe sali ke nyesin kadro nyesin fama okmana salamo ko nyesin fanye le mali ko tinani program wereo ko kumbe choko min korole basara be malade kumbe ka koro donc ala ba jirana ko ngana nyesini ko nyeke kadal kawama ko de nyuma ya be bari gele bato law kafo salamo ko nyisi kadal kawama fente menengo nuku nyesi be kadoro badil maqdisima ninyi nyamare kanjo le dron ala de ko ko nyesi enve ala de ko nyesi en farafe wala nyumaya imbe ala ka nyamare kala batul de la yoro kerengerne nyesinite ala ka nyamare kala batul nyumaya bo de la quoi ala be ko de jarana ko nyumaya te kafo ambanyi sienve ni bi nyesi enve doro be ke nyumaye non gote menya maraka labatu o de bi make nyumaye de be ke majuwe nam bismillah يا أيها ya mo الذين angame mo de ma آمنوا ma minul liman yara كتب القصاص wi tajru sarallatige عليكم auka في القتلى sula الهر horom bi faga بالهر ni horom fagaliye والعبد jom bi faga بالعبد ni jom fagaliye والأنثى musulman bi faga بالأنثى ni musulman fagaliye فمن nga sunna be ni minnu from beperla tigi musulman bi faga ni cemai sunna be beperla tigi ni ce muso faga u be ce faga naye ni muso ce faga u be muso faga naye aw ni horon ye jom faga horon mana jom faga u te horon faga horon mana horon faga u be horon faga ni aya soro ayi min faga ni silama do dina ko fana o fana bala abo ni jonyo horon faga bi jon faga nam فمن mami وفي nu ya fara له otila mai kamini faga baula من أخيه kamina balma ke ga jolila شيء fenna فاتباع la badulibe بالمعروف ni shere ga donin ekaniye iye mami faga de ala fule ga fo de ma ko ibalma ke yaw ede ya faga me balma ya mo gende akobe wala silamon tumadola sigidala gele bi do an nyonche nga mana gele chuko chuko sinyi mimbe an nyonche ngana nyino ko de nga hagil tola mba hagil tola barga saw gani ya gele ko chuko adula anyogo no bisige fana suru ko yi tugude abitande no kanake kana gele ko chuko ala ko konu ya fara gabo mama kamena bal maka julla min saledo فاتباع ka te ko ta meta juru sarato eno ne te nda juru saraila o bayara ko ta juru sara mbebbe ni ya fai no akada chenda bado bana ya fa fa'ali bebi lanna li mauta la tabad ka fuka do fa ga do to siga nyam dan ni ya fa gera dron na fula sara de be fa'ali temile ado ko sa ko nominali be بالمعروف ni shere ga doni awa nomina ka ba tiuli na ma di ai aba ke ke ko do la min bi fam abe tanda ma dia da faleno san saba aba ni no konan nam وأداء dili be fali baye إليه kata ya fabama بإحسان ni nyimanya kana bangadi kana ertar ko jugu kana na asire fana
ذلك o kiri folen تخفيف o ye nɔgɔyali de ye من ربكم ka bɔ anw ma yɔrɔ ورحمة ani hinɛ ومن mɔgɔ min اهتدى n'o dan sagura بعد ذلك o tɛmɛnen kɔ فله عذاب lazaba b'o tigilamɔgɔ ye أليم min tɔɔrɔ ka bɔn laara ولكم حياة bari na ka sababu kɛ n'e ko k'i yafara yafa kɛlen ko e ka tila ka ko wɛrɛ sinti o ti ɲɛ dɛ i yafara ka ban a banna naam ولكم حياة a ko ɲɛnama bɛ aw ye في القصاص tajuru sara la يا أولي ya الألباب hakili ɲumantigiw لعلكم a dɔw la aw تتقون ana yɛrɛ danga fagali ma كتب الوصية tajuru sara in alqisasu hayatun ni ye kuranɛ ka nenjerenya kumaw dɔ ye bari ka sababu kɛ arabu kun b'a fɔ de ko alqatilu anfa lilqatil mais kuranɛ ko bala ala ko alqisasu hayatun tajuru sara in yɛrɛ de ye ɲɛnamaya ye n'i y'a dɔn ko n'i ye mɔgɔ faga dɔrɔn o b'i faga ɲɔgɔn ye o bɛ kɛ sababu ye ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛna sɔn mɔgɔ faga ma cogo si la i tɛna sɔn ka mɔgɔ faga n'a fɔra ko tajuru sara ko ye ɲɛnamaya don mana a bɛ fasaya fagalikɛlaw ma kosɛbɛ naam كتب الوصية u ye kandili latigɛ عليكم aw kan إذا حضر أحدكم الموت ni saya sababuyaw nana u dɔ la kelen ma إن ترك خيرا n'a tigi bina nafolo to للوالدين i b'i kan di bangema fila ma والأقربين ani ka sinji surun ma بالمعروف ni sariya ni tilenya ye حقا a y'o wajibiya la على المتقين ala ye siran ye jɔn kan ومن nin ye mansuku ye bi'ati miras wala wasiyata liwarisi ala kira ko ten ko wasiti kɛ tiɲɛta b'a bilɛ naam ومن mɔgɔ min بدله n'o ye wasika in falen بعدما fɛn tɛmɛnen kɔ سمعه n'i y'a mɛn su la فإنما اسمه a falenni junubu على الذين o bɛ mɔgɔw de kan يبدلونه maa minnu b'a falen إن الله ala سميع ale ye mɛnniba de ye عليم dɔnnikɛla do فمن mɔgɔ min خاف n'o tigilamɔgɔ siranna من موس ɲamariyabaga ye ذنبا jɛngɛ na أو إثما wala junubu la فأصلح n'a ye ɲali kɛ بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ ولا إثم junubu tɛ عليه a kan nin siranna ka bɔ sabagatɔ bɛna jɛngɛ de a bɛna tiɲɛ to yen nɔ wa fili kama walima a bɛ n'i tugu k'a to yen n'a ye ɲali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ musi ni musa fala isma alayhi tile junubu t'a tigi kan o la إن الله Allahu ta'ala غفور ya fabagadu rahimun hinibadu يا أيها ya mɔgɔw الذين maaw de ko dɔn آمنوا n'olu limaniyara كتب الصيام u ye sun wajibiya عليكم limana jɔn bɛɛ lajɛlen kan كما komi i n'a fɔ cogo min كتب n'u y'a wajibiya على الذين mɔgɔw kan من قبلكم minnu kɔnna aw ye لعلكم a dɔw la aw tattaqun ana yɛrɛ tanga alakutaw ma أياما sun ko a wajibiyara limana jɔn kan komi i n'a fɔ minnu kɔnna an ye n'a wajibiyara olu kan cogo min kutubiw lajɛ yan min bɛ n'a y'a sɔrɔ sun wajibiyara anw kan cogo min n'a wajibiyara olu kan o cogoya la bari ka sababu kɛ sun kun wajibiyara anw kan cogo min sun wajibiyara an ka de ko an ka sinkalo sun soit tile 29 walima tile 30 kalo kɔni an k'o sun kelen sinkalo in fana n'a a tuuru sera a ma wagati min an t'a telu ka bɔ a nɔ la dɛ ka sinkalo ɲɛni ka taa ɲɛfɛ an t'o kɛ dɛ ayi n'a wagati sera n'a bɛnna wagati min ma an b'a sun o wagati de la tuma dɔ la
abi ben tilema ma tuma dɔ la abi ben samiya ma tuma dɔ la abi ben fonɛnɛ ma ale bɛ yɛlɛma de nka n'a bɛnna min ma an b'o sun bari diinɛ ka baara bɛɛ lajɛlen dulɔnnen bɛ ni nin kalo in de ye voilà n'o ye kamariya ye a fɔ kalo jate ma ko kamariya kalo yeli n'a kalo dɔgɔli diinɛ baara bɛɛ lajɛlen dulɔnnen bɛ n'o de ye o jate na ni mana a bɛ ten nɔ tiɲɛ don sinkalo de kun wajibiyara u kan mantɔn fɔlɔ minnu tɛmɛna sinkalo de kun wajibiyara u kan bon su min fana kun ɲinini b'u fɛ o ye k'a daminɛ fajiri la ka taa bila tile binni a bɛ ŋaniya su fɛ a bɛ ban ni tile binni ye o fana de ɲinini b'u fɛ mais sisan nɔ olu kɛlen bɛ k'u ka sun cogoyaw yɛlɛma cogoya dɔw la bari ka sababu kɛ u ka mɔgɔba de kun banana o ye tile 10 dafalen ko ale b'o fara a kan o labanna ka fara a kan ka kɛ tile 40 ye dɔw yɛrɛ banana o fana ye 10 wɛrɛ fara a kan ka kɛ tile 50 ye o labanna ka bɔ sinkalo la ka ko sagona waati dɔ ye wa k'a bɛ ɲagami n'o tɛ a kun ma fɔ u ye ten nɔ a kun fɔr'u ye cogo min o ye nin de ye naam Shabi ko ani qataratu anolu tana التشبيه يرجع إلى وقت الصوم ako bonyogon felin be segin katoro sun wakati ma وقدر الصوم ani sun hakema فإن الله تعالى bari Allah ta'ala كتب على قوم موسى ay wajibali ke Musa ka moga وعيسى ani Isa ka moga صوم رمضان singalo de sunina فغيروا uya yelemade وزاد ne tafsil qurtubi kan ku ya yelemade وزاد أحبارهم ukamoru kera وزاد أحبارهم ukamoru jidilke عليهم aka 10 أيام letana ثم مرض بعض أحبارهم kasagan moru do banana فنذر ufana dafalelike إن شفاه الله wana ala alekenya أن يزيد في صومهم 10 ko أيام abe jidilike ukasuna letana ففعل ayo bara akenera فصار صوم النصارى nasara ukasun labana 50 يوما klebi durude فصعب عليهم في الحر na فصعب sun nege عليهم borula fundeni wakati la فنقلوه إلى الربيع o y'a yɛlɛma ka dɔrɔn fo bunda wagati ma واختار هذا القول النحاس nuhasu fana ye nin kuma in ɲɔgɔn fɔ وقيل هو الأشبه بما في الآية a ko nin de ni fiɲɛ bɔlen bɛ min bɛ aya in kɔnɔ وفيه حديث يدل على صحته أسنده naam النبي صلى الله عليه وسلم قال naam كان على النصارى صوم سهر a ko فمرض رجل kalo kelen sun de kun bɛ nasaraw kan homarda فمرض رجل منهم a mori do bananaw la فقالوا لئن شفاه الله لنزيدن 10 o ko ni ala ye nin kɛnɛya anw bɛ taa an fara jate kan ثم كان آخر فأكل لحما فأوجعه فاه naam فقالوا لئن شفاه الله dore لنزيدن sogodun 7 fana banana ko ni ala y'o fana kɛnɛya k'u bɛ do fara kan k'u bɛ tile 10 fara kan o tile 12 min farala kan o de y'a kɛ tile 50 ye naam وقال مجاهد mujahidu ko كتب الله عز وجل صوم شهر رمضان ala على ye كل nin أمة singalo in sunin kɛ wajibi ye ala min ka bon n'a ka se kurutalen don على كل أمة manton bɛɛ lajɛlen kan وقيل dɔw ko أخذوا بالوثيقة u ye minɛli kɛ ni layidu ye فصاموا قبل 30 يوما o kuma na u ye sunna ka kɔn tile 30 ye يوما tile kelen na وبعدها يوما a n'a kɔfɛ tile kelen na olu ye do fara kan naam
dongela gogo ala gara ko minge madina ka fogo faramasa mbanno yahudiyauche ko sugurdu dongela ko mena na madina ka usoro chuko me kamudema ko ko kan te ko sulla silima ko kambe ko sulla ala dema sunyire nafa cha mande be suna nga iba kedi ko nya fa jomi ko ala ko kikake yani kasi nafa ma folode iba ke ka wala ko de ko nga sun donc on be sun voilà no boray nafa mi bala am sur ko do fola ana folo ni mamin desira erela inni bi sama kai isama jago ala kata ala kuta kodoma shere la uluma nyema chukosila renye be ala kuta la amai mo kodoma amai masimade nga bolo fabe du takankwa ni be chukodula walma ni bi la hala do do kana so ala kuta wala ibo ala kuta min to iba to ala kama kele flana iba to ga jore de fana kama ko ni desere rela ibi yere de minasumi fa innahu yaja'u ya ma'shara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu ya'addu lil-basar wa yahfadhu al-farj man lam yastati' fa al-ibsam fa innahu lahu yaja'u ala kare ko sallallahu alaihi wasallam ako demzon ni mami ni sebiye ka furu ay furu ni furu moyde mami mbolo ko oka sundo wati be akato ka sundo ko bari ka sabu ka sunye damu karlani abe damu kari bari sufle ni ya adam ni ya do ni wati kaka ibabla katla ka wati kaka ngabla ko de ka telika damu kari no de ni ya kika lada kudai donc o yi ka dumni ke wati le malay ibi deli o fanana akada mukari fanga bi doya voilà kadoge kado sun ga domi bon sun fanana na fami bala angana na fami fana chen bari ka sabu ge ni ga dumun ge wasi elema ka ge sufelaye ani fajiri iji yai kana fajiri fana ge sila fana tawasi de ka foko ibe kerdi di kono barama ni kono bara fara kono bara dayen fade goy ibe kerdi min bla na alam farika ubi ke sabe gi kele ibe la fami ni to soroble ni fara doron dum mana ja chogo wo chogo ni kono bara fara ibe wasano kana karawa ka sori dum kay kono bara fa chogo dola kada aka jugu muhammadi odo ko so maminu bu lama yiro lama ka bolla bara minum be o bolo ko lukke suru dunengo ulu de ni kenya ka surun ka de mo ga minum bo ko no bara fa tew ka dadlanga atlo bala ni suru dun kayir bila barando la kire lama o de ka fsa ima ka timega singa daga sino reni daga sino daga sino do la ni ko no bara falendo abe toro sima naam sordun onyin nembe sumba bolo ani nitle binaro mi don e kasinga suntige ko fana nyin nendo sumba bolo bon anga salatun nu o kan be wele wati minuna oni jati minum folendo ko be nyonta daga mba hakilto salatun nu na ni salatu wele la kana dum nge blende ay hal ni ayasron ka wodi kay parce que ni salatu wele doron parce que ala kala ko mes dumuni joli ni salatu wele li ci ayam bi duru kalam falje ko me dumuni jono e akilla ko kana mel ti tanyo modi ala ibe dumuni jo ya salatu ka wele ni ado ga foko salatu bi wele misali ala 4h47 et bien 48 ni 45 hein 4h45 ni salatu bi wele o de la sa ibi juja ka dumuni jo ka keni 35
wa so do ko sur mo aw 35 ngi wona ba je ka dum ni jo ka jeno yo no de kay do yere sigara salatuna ko an ga buga lay ko sibe ko salatuni sarok bolni misiri welle je fenche kle boli eri gele bo ko sa ko be fe aka tani eri otu ko sini ko nga lay ko sibe salatu wele ni kle bo wati me sarok bor ni kle boli ba sa yi ba la ri ko nu nga no ko sibe ko nu nga no ne la sana sini nan sigira kene nga yan amba bero la tige di mo ma ko sobe singalo ere mu ne jati amba bo bengera minga tuba yano amba fa wasa di yano inshallah alfadina do ne wele akuma la ko sibe inshallah sini nga bara fulu no inshallah mi bara nay la sarasali ame français de ka nan sere ka pape u bo ambo bo no masika nyeko ni nala sona ko nambe kuma bro la tige fa oyi sun don wati ni ana bo wati bo sun fana iba ngane singalo su folo ka fo ne bi ngalo mbela jelen sun ibo de ngane bon ali sosu ni ngane o kan ni te ba sede me ko ni ngane su folo la ka fi ba besu bari domi ni suguri sigle ni di sinora ne mawli o don fana sumbi wasa ko re de sanga ne asir lendo am marbe nam yaman nusiba bisiyam aw bisumu muqaddara abidon de sun ma'dudatin no donye dondama doye faman dondama do ha yati dair gale undo ko dama do do qala'il muwaqqatatun bi adad ma'lum we don lama do yumay singalo tele bisaba ya fam aya doya tasyira al mukallafin bari kasabge akan no balighu am kallafi buloko ni mami ni alamina nay idan ya telefulo ka teme doro telefulo teme na doro de la bana be kontina na itala do nam faman momi kana ni otila mo gera minkum kamina wala maridan bana baatui aw ala safarin wal mati be tama siraga fa iddatun jatili boti la moga min ayamin kamini donna ukhra no e don werewe wa fidyatu ta'ami masakina nasro be gonte singalo telum ka wati elema kata wati were me mo kele kele mi darra bana be domina do bitama singalo konnana otigila ma bimmi ni mina tama ngonana hal ni nana so otle to ibisika kontina ni mini ibe kontina ni mini ta fam otela hurma frasalide iba don sara ni bit banana walma ni bitamala ibe mi ka adon jati ka sara wati wure nam fidyatu ta'ami masakina fandaw ningalan siranya ke fandaw mi fandaw dumunuli ala alladhina kuma fandaw dumunuli kuma bolibe ala alladhina mawga yutiqunahu nu ubise ngaga gelewma faman ni yutiqunahu tafsir ti jambe no luko la yutiqunahu alawgan tabulo lo bi ke kacha tumadura latifo nga lafzu do be no la de be hal na ma fo wadula la bi fo nga gabarate fala uqsim no la indi baragyo be kaldoro oy famedo nga ado la bi sa ge la me kuma ndure jabi fala bi ko mi ci ko matite uqsim bengal yutiquna walaje do ko ayi mansuqe parce que kon ningu me sukwani lejira nayi jaybe sun nayi jaybatu ne nayi jaybe sun nayi jaybatu nam ninga
yutiqunahu no minum bi se ka ke bari sunga fardaya ni cogoyala man arada sama ni ayi min jaybe sun wa man arada at'ama miskinan ni ayi min jaybe fantan dumni wa qala ibn abbas ko nazarat hadhihi al-ayat ni ayan jigna rukhsatan nam rukhsatan lishuyukh chokorobawi wal ajizati ani musokorobawi ni desebagadowi khassatan kirengireni nyama idha aftaru numina wa hum yutiquna as-sawma kasuru bisika sundo man nusikhat bi qawlihi wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu akofa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu ko we ni kiri wuli ni alaka kuma ganye ko ni mi kalo mi ya darla kalo la ko gasu fazalat ar-rukhsatu noyale ko wulle ga boy illa liman ajaza minhum foni mamin desara ga bama nam ni yorola ala ko ko jen gasu ako ya ledin amanu liman ajon maminun dara alala ko lu de gasu donc kafirun nun amu kuma ɲɔgɔn sariya b'u kuma ɲɔgɔn k'u ka silamaya baaraw kɛ maana olu kumalen don diinɛ lasiliw kuma bɛ ɲɛsin ka t'u ma nka min ye furuw ye o kuma na o bɛ ɲɛsin ka dɔrɔn limanajon de ma o de kosɔn ala ko y'aw ledina amanu naam hakaza bisimilahi faman mɔgɔ tatawwa n'o ye baraji ɲini khairan ɲuman na fahuwa i k'a dɔn k'a fɔ khairun o de ka fisa lahu o tigilamɔgɔ ma wa an tasumu nka o ka sun khairun o de ka fisa lakum aw ma in kuntum n'aw kɛra ta'lamuna n'a b'a dɔn shahr ramadana ramadana kalo alladhi o kalo min unzila al-qur'anu n'o ye kurana jigin fihi ala hudan kurana jigira singalo de la ramadana kalo o ye an filɛ kalo ba min na ni bi y'a tile fila ye kurana jigira ale de la kumana a y'a lajɛ o kuma ɲɛ min ye أن جبريل k'a fɔ ko jibril تلقاه من لوح المحفوظ ale y'a mina lawhil mahfudu la ونزل به إلى السماء الدنيا a jiginna n'a ye ka taa sankolo fɔlɔ la فأمره لسفرة a ye a kalan malika cidenw ye فكتبته في صحف o y'a sɛbɛn gafew la على هذا الترتيب nin tugutugu cogo in na ومقرها بيت العزة a sabatiyɔrɔ o ye batul izati ye في السماء الدنيا sankolo fɔlɔ la ثم نزل به على النبي في kɔfɛ a jiginna n'a ye ala kɛra kan sallallahu ma san 23 kɔnɔ فرقا a faran-faralen ka bɔ ɲɔgɔn على na حسب الواقع komi i n'a fɔ ko min bɛ kɛ o hakɛ kan فجبريل jibirilu أمر لسفرة ale y'a la kalan cidenw ye ابتداء daminɛ la وتلقى عنها ka انتهاء tila ka kunbɛn ka b'o ma laban na والحكمة في نزوله مفروض ko dɔn kuranna jiginni na dɔɔnin مع تثبيته o ye a sabatili de ye في قلبه kira dusukun na والتجديد للهجج ani hujjaw sabatili على معاني الدين nam على معاني الدين diina manaw kan وزيادة إيمان ani limaniya jidili قال تعالى allahu taala ko قال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن a ko maa ko maa minnu kafiriyara ko yala u na koli ka kuranna jigin جملة واحدة bakurunba ye ɲɔgɔn fɛ كذلك لنثبت به ala ko an y'a jigin ta yalasa an na e dusukun sabati n'a ye رتلناه ترتيلا an y'a kalan dɔɔnin dɔɔnin kalan na ولا يأتونك u ti na i ma ni ntalensi ye إلا جئناك fo anw kana i ma ni tiɲɛ ye وأحسن
ani fenye min gany facarniye وقال تعالى Allah ta'ala ko وإذا تليت عليهم آياته nuye alaka ayaw kalauka زادتهم إيمانا abu jidi liman yayi قال تعالى Allah ta'ala ko وقرآنا ani kalanfe فرقناه anya farafasiya تقراه yala sa ina kala meniga على الناس على mauka نزلناه تنزيلا anya donin jigin don jigin na تلك الليلة ako osui التي نزل فيها القرآن o mini qur'ana jigrala ليلة 24 oye mana muga nani sude هذا بعيد eka don أن ليلة القدر ka fol lailatul qadri تكون في رمضان ale bi ke singalo la وقد تنتقل عنه abisika ke abi mailema لغيره kadura tanama لكن الغالب nga mingo ni ka cha كونها في العصر ka foko abike tandela الأواخر do etan labanye والغالب min ka cha fana ya keli de في الأول nam akake witrula ninde maliki ka tasraye وذهب الشافعي shafi'u tara إلى أنها لا تنتقل parce que maliki ya famude ani dowe mo berew ko abi elema ulu ya to tunun ka tafe ko ala bisa ke lailatul qadr bina waqti la min de singalo yere nga shafi'u ko atina waqti sini singalo te بل هي ملازمة له akwa lazim lembe singalo de الغالب كونها في العصر الأواخر mana akacha la fana abike tan labane la الغالب كونها في الأوتار خصوصا ako min ga chaare fana o ya keli de jati danganya len nunna إذا صادف الوتر nam ليلة الجمعة nam ko إذا صادف الوتر ji surtout ni jati danganya len bena ليلة juma suma nam bismillah شهر رمضان aramadana kalo de sunga jibale do الذي kalo min ni aba fo ama ko sun kalo olu b'a fɔ ko jenni kalo ani funteni kalo a lasiliw nana waati ma o kɛɲɛna ni funteni waati yaya ramadanu ye aramadu ye ka tile funteni mana bonya hina tarmadul fisal wala hatali waati la o nana hadise kɔnɔ o bɛɛ ni lɔgɔ kelen de awɔ a ko kalo min n'o ye kuranna jigin naam kuranna jigira ale de la kana dɔn mɔgɔw ye ani dalu jelenw dɔn kabini kanana ani faranfasiya la mɔgɔ min shahida n'o hadarla hadarli ye arabukan ye mais ni o yera kɛnɛ kan quoi o yera sigi la i bi sigiyɔrɔ la shahida kɔrɔ kalo jɔ waati y'a sɔrɔ i bi sigiyɔrɔ la n'o sigira kalo la min gom kaminaw la kalo la o k'a sɔn nin kuma in kɔrɔ ye dɔrɔn ni min sigira sinkalo la ko k'a sɔn ni min sigira sinkalo la ko k'a sɔn bon b'a fɛ ka aw ka min faamu sharu tɛ hilalu ye sharu ye hilalu ye sharu tɛ hilalu ye sharu de ye tile 30 wala tile 29 o bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ ye ko sharu i y'a faamu o sharu in o dɔn ça fait kalo kɔnɔna de bɛ wele ko sharu kan an b'aw ɲɛsin min ma ka file sanfɛ o yɛrɛ tɛ sharu ye a tɛ sharu ye o ye hilalu de wala nka don minnu bɛna a kɔnɔna na o don ninnu de bɛ wele ko sharu bon ni shahida in kɔrɔ ye n'i sigira kalo la donc i bɛ sun naam donc ni taamana dun wala i b'a falen
waman momi no kera banabaatoye walima ni mami ma shede mami ma sigi kalo la ekera tama de kan la jatibe kamil donna no don rewe ni facar do shahidena pour la je shahidain man hadara dukhul ash-shahr donc ay fen wele ni ado toy mana is kalo sufolo kalo bi don wati de la kalo bi damina wati de la wala ay fe kalo yere wele abe aya abela jelen fo nga kambe adon folo de mako naam ni mamin kera sigi baye kalo tile folo la ay ka dugula nam otila maga ga sundo ka dafa ma debe mi tamala ni singalo dona otila mo kan ka sura bi tamala ako mana mi ye gafo ale ma mini ramadana kalo o tigila ma soro tama baye o tigila ma be mi ko nga donja tibi kan kamini don rewla ni ma mi ye kalo digi ngonya hadari baye wala kalo e ma min digi ngonya hadari baye ko tiga kalo sun ala ma bakul mafula do yifana e shahida in fajari ni yeli ka sharin fajari ni hilalu ni ma mi e kalo e ko ga sun o nga otidlon ni mo kelen ni kalo sabatira doron sumbi wajibiya kan na sabatira kalo jora sumbi wajibiya atidlon ni ekelen kalo mi sabati ni jumaye ni shabana kalo no singalo magono ni atle mugani kononto ulafi na nyini na ye mana kalo koro ko duguje ko singalo nga na ya nyini na ma ye ni mundante koro ko oduguje we singalo magono kle bisabana basi amai nga na soro mundambe no ayeli kuntega nyaaw fe no oduguje ko sika don mo sika don ite ko ni sun ite ya tan ka foko singalo do no kana sun mo chokola ko sima adatan na zuriga la da ibilla da suna bi saka ko dena ko ni ala sika don go no te sun ko singalo parce que ala ko akana bila ala nyana kira voilà o ko son don gala sika don sunu ko ni singalo to chamana kalon glem gani konon don ngulada na ya nyini ni jama ya ye ma bana abi sundo o ngani jama ma yedun awani mo fla sur la no lu ku ya ye mo fla mana sur ku ya ye abi sundo ya fam na soro ani mo do bi ngonga lolu ka tabolo e ko lu bi wasani mo kelenga yeli awlu ka ko tu bolo beni kelenya de kare awede ngati se ka dina fana bla ma ga musala nyini kama na sura ka tabolo ede aka famia dina la o ede ko fo mo fla kai o de sabatle no fana o de sabatle no mofo o dalu fana bamolo o na sura ka tabolo ede ko fo mo fla de kai
ne nu masarani mo gele nga yeli yo commission ko mo gele nga yeli bi wasa abana o ka continue nay o ti jako ya o kan jogo sila aw bitte mena ka tasrai fo mo offline ni kai bon titano ni e mo offline ko ku yayi now abi sundo na sundo ni mo offline nga yeli ni ala yake uluka yeli tlem ngani kononton abanyini mo offline nga yeli tlem ngani kononton abanyini na ya nyini na ya ye afara bana na ma ye ni mo fla sur la ka ye bara de kename abe menal kenay ngani mo ma soro mingo kwa ya ye ni mo fla nga yeli tlemwani kunondo wala fe ha abe tlebi sabasu abe jolsu tlebi sabasu o tlebi saban ngula fe fana ba nyini koy tlebi saban ngula fela bisaban ngula fela abanyi awo na nyine na yaye afara bana na ma ye ni mo fla sur la mingo ko yaye afara bana na ma isa o kuma na abi ala mina katle bisaba ani kelensu le bisaba ni kelambosu o da shari'a o wege ngalon kuziba ulta wege ngalon to ngayet le kele min son tiyeti abo angani maliki ga mazhabi de ni nguna fani ndi tanu ko mina bi shok Allah ni joga de lata ko kuziba ba ni masalan minun de taqayyud ge ni mazhabi ni ulugu nyele la kuma ina ulugu ngogo lo bisa ga jogori nga ala ga nyina akira saudiya akira nyina shabana kalona ye kalo nyini siefla yere ko ma journaliste ko ni nyono ma del ka ken nga kera yenno nyina barka daga ulugu me kalo jeti chogomi ulugu atlem ngani kono do kunya lan sa don bon ulu e kalo kur kara bela jelenke ko jeti bodeka bon ala don sele don gelo ko bon ko ay kalo nyini ulaina ko ni kalo ma ye sini ula fe fana mba nyini bari muna kalo ndamina la anya damina ni jati mi ye o jati ti sharia kono anga kalandare mi be ko ummul qura o de jati ndama anye barake no yuka jati de sharati barake ni kalandare ngo amma shire foisro minani joanna kafale kalo madama na ma shire sro wala ambe kalo nyini anga jeti koro gonna no ye mwani kono do yin tle alamisa wala fi na yera fule na ma ye juma wala fi fana mba nyini na yera afule na ma ye anga don folo biga ala masidoin ala di ala ay na ma ye juma wala fi samedi bi we mi sama we samedi bi ke awa bisawani kele nay aw samedi de kumbe ko luka bisa wan gele na bala ala mi say ngani kono do juma e bisa bay yara juma wala fe wan nanya mara dire ko ka nyini na mayo law jako ya bisa wan kele na bina mi wala magangaw ye barake ni ndi ni nanga mi ala yake juma wala fe ayera wala donc ça ambe adam na nyon fi ambe adam na sibiri don aw alta dobe ga sika kola ko awnu maka manga su dongele eska oyi dalu bala ay ba dalu to la parce que enye bala kalo goina ni ko kata normal yere la eri saba de be awnu maganje adambe dron maganga mana fu e kalo ka fitri wati ne am fana ka fitri sera am fana bay wala de normal yere parce que ni er saba bi ni moje to tetle gelen ani maganga ye nyogon fe o de chi wala kafo jien be kay nyogon fe o de ya chi mai mais kafo ngana ye nyogon fe fa no tingalo ni
ni maminu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kalo ko la sisan nɔ y'a dɔn internet ninnu kan o kelen bɛ ka site sigi kalo ko in kama tiɲɛ yɛrɛ la jamana dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu tile bɛ bin kalo bɛ bin ka sɔrɔ tile ma bin o jamanaw la kalo tile fɔlɔ kalo bɛ bin kalo min bɛna jɔ de a bɛ bin ka sɔrɔ tile ma bin voilà bon jamana dɔw la tile bɛ bin o la kalo bɛ sɔrɔ ka bin i b'a sɔrɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ miniti 2 miniti 3 a tɛ ye miniti 6 mais n'a sera degré daraja ba ninnu ma dɔɔnin ka se miniti 10 ninnu ma a bɛ ye o la voilà yeli ko in ni maa min b'a kalama i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ ninnu bɛ kalo ye ninnu t'a ye parce que u tɛ se k'a ye yɛrɛ bon n'u dun m'a ye u tɛ se ka sun don walima u tɛ se ka min voilà jamanaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kalo ko la baasi tɛ yan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don fili tɛ kalo yɛrɛ taama cogo dɔ ye ni maa min ka kalo bɔcogo n'a fɛn cogo tɛ kelen ye a n'a ka kalo ɲini wagatiw tɛ kelen dɔrɔn kalo in bɛ se ka ye yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la yeli tɛ se ka ɲɛ cogo si la nka ninnu bɛ ye taamasiyɛnw de tuma dɔ la olu b'a fɔ ko muhali dɔ kalo ka ye yɔrɔ dɔ la i b'a ye mɔgɔ dɔ b'i kanto ko ale ye kalo ye mais min ko a y'a ye an b'o ka kuma de ta k'olu ka kuma bila taamasiyɛnkɛla ninnu n'olu ko a t'i ye ko muhali dɔ parce que i b'a ye olu bɛ sankolo u bɛ dɔ kɛ nɛrɛ ye u bɛ dɔ kɛ bilenman ye u bɛ dɔ kɛ binkɛnɛlama ye bon minnu ka sankofɛla mana kɛ binkɛnɛlama ye o kɔrɔ ye k'olu b'a ye minnu mana kɛ nɛrɛ ye o kɔrɔ ye ko a bɛ se ka ye nka a ka gɛlɛn bon couleur wɛrɛ bɛ yen nɔ ni nɛrɛ ka surun a bɛ se ka ye ni longueur ye à part nka ɲɛ al-ayn al-mujarrada o tɛ se k'a ye o fana bɛ na kɛ jamana dɔ la mais sariya ye min ɲini o ye al-ayn al-mujarrada i ɲɛ yɛrɛ k'a ye quoi voilà sariya y'o de ɲini n'a sabatira o cogoya la an bɛ sun dɔn naam bisimilayi muso kɔnɔma sariya ye y'a dɔn ala ye nesi ye min fɔ o ye banabagatɔ ani taamaden ɔ muso kɔnɔma o fana bɛ don hukumu kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ sun bɛ dogo sen ani muso sinjidiba muso jiginbagatɔ naam ala bɛ nɔgɔya de laɲini n'aw ye ala ti gɛlɛya laɲini n'aw ye sun kɔrɔ de ka pɔlɔrɔmu se a ma de ayi sun kɔrɔ de ka nafa lase a ma sun mutasihu bana dɔw bɛ yen nɔ sun b'olu juguya ni ala ko ni min kɛra banabagatɔ ye bana bɛɛ tɛ kuma labilalen don nka kayidu bɛ kɛ a la fereke bɛ kɛ kuma in na bana bɛɛ tɛ bana min bɛ sun juguya sun bɛ bana min juguya o bana de kɔrɔ a banaw bɛ yen sun b'u juguya nka bana dɔw bɛ yen nɔ sun bɛ olu nɔgɔya de donc waati bɛɛ n'i bɛ dumuni ɲagamilen don a kɔnɔ bana ninnu dɔw bɛ yen nɔ ti kɛnɛya fiyewu parce que nuguden tɛ se k'a yɛlɛma bon matériel minnu bɛ kɔnɔbara la a bɛ degun se o ma ni o tigilamɔgɔ sɔnna dɔrɔn i b'a ye a tigi bɛ lafiya naam ala ti gɛlɛya laɲini n'aw ye walidha abaha lakum al-fitra fil marad wal safar o de kosɔn a ye mini dege aw ye bana na ani taama la parce que o bɛ bana baana kɔnɔ na i k'a dɔn ko Allah tabaraka wa ta'ala a ye kiiri di ani wal mizan a ye balaze fana di balaze ye jumɛn ye o ye qiyasu ye diinɛ ka minɛli seleke dɔ bɛ yen komi n y'a fɔ a ye cogo min diinɛ bɛ minɛ ni sira minnu ye a bɛ taa fo sira 16 ɲɔgɔn na qiyasu y'a dɔ ye bon e min ye bololabaarakɛla ye baara kolo girinkɛla ye i ka balo bɛɛ lajɛlen dɔɔnin bɛ n'o baara in de ye n'i y'a bila bɛ tɔɔrɔ b'a la donc o tigilamɔgɔ n'i ye sun dɔn
isiri ka bardala da zuro iye nige gusila ni mardonta wala yi dige sena yi dige senfenta wala yi senegala yi dabata ibe mi kana singalo la horma farasare sunganiya ni siri ka baradala na na jogale dala istigami wala mais mo be ni ngal giga cha singalo same bena ela mi sega uta fe de ga sunto la de te quoi uta fe ga sunde do yaay mo bo ni ngal chamana kana no wal kayri aba fe ga sun blade quoi dote chere la ambe dumunu dun jo mina sa ibi ga tilimbara suru soma dafe choy kasro foy macha foy te foy chan o ba surtout bara min de barak kolo grimbawi ebe barak ibe sun bi diga loñi ni ibe sun bi diga senege ibe sun bi diga danige ibe ga soma da bara bela jelenge na suru so ni sengalote ibe bara da mina 8h ha isal fana sera ibe do sigi ibe rekelen sigi ibe kontena ay awa 4h kada la 5h 6h ni o eru jati ni suru dunga singa damina yani ga ozerse eri bela jele mi suru akonona el tikatle korda ko fundeni bi etlela ibe katle mara bela jele suru o bena da ibo boto no ibina ni gari cha ko singalo ni bara bela singalo bara tere ala e fe minge fardai ikan iba fe de kasare wala ko dina ko de mambo a chama bolo wala don galaw kana musa utigila mo musala ko nam waltukmilu al-iddata ay jati dafa waltukbirullah singalo jati adafa aga na gordore na fara ko kalo ni comme déjà e ga misi faaw buze e ga misi faaw misi joli joli nima foko kalo yera o fem biso nga chande asogo biso nga chande surtout ni courant tigera frigo minombe no bido femino gono do tsiga marché do singa to ko ay kalo we ibe do ni gando en fe ka do lamina en fe ko kalo we akana so mari do ko so ni kalo we no na ni kuma jonjo masoro doron abi gele ko bina fona jamana ko bari mo o te mi mo law ni ma kuma fo ka je ka kuma jolen fo mo doron te mi mo la iba ibi mo mi fo ko e kalo e ma shi do nde yin gali bige ere ba tigi to dogo ka tafe limoro min dira limoro bi wele ka desenyente surala aka na tlongen dinaide kana fartala fana ko son a bangandige no gazuru wate ma sa gangu balire o tabina ni programme ko ka ke ko mena fo malika singalo etle mo an ko ndo be isa onsa ko tiele mo man nam waltukbirullah akala bonya alama salidona la ala salidon la mu'mina Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamdu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallah bukratan wa asila Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar abin info kasagaka kafo kasagaka na asali don do yansoro alkawa salwela ami korota akwa Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd ayitola akwa Allahu akbar kabira walhamdulillah kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cheer la do ne boran jugula fatkal ka mi zira ka ko sayyidina muhammadin ay ne bo jugula a jarane ko jugu le ko kanya tigi bolo nam alama gada fenga hadakum nala ya ukanda kadaga dina tamansihuma wala allakum ana dolau ana barka da Allah ye wa idza salaka ibadi ka barka da Allah ne ala singalo suni
noima ka noima fana kuta ki yoroma jen ka boma chere la iganga barka da ala iganga barka da ala ka musawa noya ka sun noya ka akuta ka yoroma jen ka boma nafla minun ganga kala batu minun ganga kala ala e don noyi ola chere la sali don o ni soja don ere de koy bizalika falyafrahu ala ga futon dami na ala ga nema min ala kiye woso tere ngai ben soja na bi jaye quoi oto menengo do yala kala ni ga sallallahu alaihi wasallam ko la ala ka suru anna na sura ka suru anna ma gunno nyoya wala ka ja anna wala mba weli nin suru la ka jingonde la wa idha sa'alaka ibadi ninne ga jonyi yininga anni ay jonnun dambi kata erema kabonema fa inni afuye konne qaribun konga surula ujibu da'wata ko da'i alaga surana de wa nanga nga gundu nyonya wala ga jana nga wele afuye ko ne fulu koro ne fule ukoro ni dusukun gany ina cekany ala manjayla manjayla ni min fedron ba jabi ujibu da'wata da'i me wele le gela ga wele lamina nay wele ni femi inimbe ye batu mingenye besinga jabi falyastajibu yon yere kala mina ninge ne nga wele la ni batu wal yu'minu kallimaniya ni ko dume limane kan ninye la'allahum adola jon yarshudun no kandare wa hida rafadu do jabi abi strabe bela jelen bolo kata do jabi ay kafoga wuli ka temo ay ala del duro ñina la fi nga shartu balade waaw shartu bala kon so minum bala bita fo tan ibe jolere wala ga chamere do wujabili shartu minum bala ga cha bari do wujabili ya me akadon ga fo jo ere joni ya folo fuka donde ebi ga balo ni muye ebi ga mundo du kono ka alde noye na asoro ebi ga balo halala de la hate ebi se ga sigi da bi yeleye nga na asoro ebi ga balo haram de la ay ma min be balo haram la ka do jabi ka gele oy kelen akasoro ala tlima ko ibiruma jamrula mama nga bara ya haramu keli ane mana ala ga fonya ko keli go do wujabi ka gele sawa ala ko ku fana ka so ale ni sonala ya ala bisomi nam bismillah wa illa rafadu yajma'u daga lakum awiye laylata siyami sun sula ila nisaikum ka jima'u git ka kafunyoya ka ta musoma hunna ninjigina ka fenno de tuse ka boy hal ni qur'an ayate me barak mesena barak manye ni yesu surafana ndron bani suntige wala ni sino adron su konnana fendi temeni muso jeble bon o tuse ka boy nam hunna musunu libasun sirlefanu do lakum awye wa antum awye rufana libasun awye sirlefanu de lahunna uye alima Allah bari annoro le mi nyonna amma ko be nyonna wati bela jelena wadi ko son alati do an nyonche mo koroma de do nam alima Allah ala ya don annakum kafo aw kuntum aw kera tatanuna anfusakum awa yero jamvani jima o yusufilala fataba ala yetu mina alaykum aw ma wa afa ala ya fara ankum kabaw ma falana sisan no koni basiruhunna
ay musunun jima nyonya yu ka funyonya وابتغوا ما aga fenyini كتب الله na la tige لكم awye kamini dena وكلوا ay femi daga wi awke ay femi latiga wi kamin dena aw nyina fe ay dumunige واشربوا agami Hatta su tabayyana karab al-khaytu. bela jelena sube katatle bini katabla fo sharqu boli a ay mi aga dumunige ka siga dumunige mais agana danteme de o fora yan warela danteme li mañ nam حتى تبين الخيط fo gari ga banga لكم awye الأبيض no jele do من الخيط tabo gari fama الأسود no fi mando من الفجر kamin fajr ni min lamaye lil bayan kamin fajr la nango gari yere de côté fajri yeleni sudibi nu bora nyona o de godo no te gari yere te ثم naam alu ibn hatibi ale firge jema ale firge fima alo bla ka sokono aba akadlan kuna ka sigidumni kuna lamba menen entere abiga dumni ge nae aba nyejo gari fima na moy abig nyejo gari jema na moy ka ulasa ko bonyo kona ganya abi konten dumni ala Sénégal nin to nin jigi ko min al fajri ala eka fere gendere fajri bi bode kenema de ka ala kenema la je nam ثم kasagi أتموا الصيام ay sundafa إلى الليل kata su donima ولا تباشروهن faka sabati ko su dona wala bi mi agana muso magali nyonya وأنتم kasuru عاكفون sige baga de yawe في المساجد misiru konna ni manyindo na litikafla تلك ibe musokoto eno تلك o folen حدود الله o de alaga danjew ya fe damin dantige Fala jonye ta'lamuha. jala so na joyrola agana girama jangwana sago كذلك ko ofuna ko kana girala kana girala ere na fara ko ni haram ke soye ni awasungurma soye misalala kana altima dafe kana girala كذلك ko folen يبين الله آياته tuwe ndela alabaka aya ubanga للناس mowe لعلهم dola mo etaguna unu yere tanga alaka haram yakuma ولا تأكلوا أموالكم agana aga nafolo dun بينكم ani nyonje doka nafolo dun بالباطل ne haramu ye وتضلوا nambara kalawantiya kartu kana mo ga nafolo duno ye ayi akana gede aya dun ni sira jelende jago nyonya bara nyonya nyonje sira tlene ngono naam وتضلوا agana bamalige بها ni nafolo nkirliye إلى الحكام kadoro girde lawma لتأكلوا فريقا ere ba don duti tai kasinga ferege ka namato sebeno dlala kaza mo famo fenu ko trompe uluga kiri ka dima ko itado itate kana sonde لتأكلوا فريقا ko yala sana dodun من أموال الناس kamine mo ga nafulula بالإثم ni junubuye وأنتم kasurau تعلمون abadon gafa bi kan galon de dige sallallahu alazim والله رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وربنا ومشاهدين مولانا من الصالحين